A bɛ fɔ nin yiri ma ko ngɔlɔbɛ. I m'a den ne ye ngɔlɔbɛ den de ye. Donc a bulu yɛrɛ filɛ. Sɔli dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Allahumma salli ala nabi rahmati. Allahumma salli ala nabi rahmati. N'i ye ngɔlɔbɛ a fɔ muru la siɲɛ 7 i b'a don ngɔlɔbɛ kɔrɔ i b'a tigɛ a kuru 3 n'i y'a di maa o maa ma n'a tigi y'a ko ni hami fɛn o fɛn ye o bɛ dilan o ye nabi rahmati ye mais n'i mago bɛ jama na i bɛ nin feere caman bɔ n'o y'a den ye ngɔlɔbɛ den caman donc o bɛ nabi rahmati i b'a sɛbɛn 92 n'i y'a sɛbɛn 92 i bɛ ntigiɲɛ buguri dɔ k'a la ka ni foroki ni barakanti ye nabi rahmati ko nasi k'a la n'i y'a wusu i ka jagokɛyɔrɔ la ou bien hali denmuso min bɛ yen n'a ma furu ou bien mɔgɔ mago bɛ papier la n'a tigi y'a dɔɔnin bila tasuma na a bɛ nabi rahmati a b'a wurudi 111 o ye kɛfi de ye i ti dimi o ka kunɲɔgɔn kelen fiyewu ko hami to i la n'o ti dilan an y'o d'aw ma kungo kɔnɔ salamu aleykum